Auzubillahi minash shaitani rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. An sharala la kan kile herala. Ni sungolo la horma bakama. Bi la horma bakama. On est fédération d'associations de 20 militaires et paramilitaires du Mali. Corbe représente nos fédérations. Fédération ça s'étend de Kay jusqu'à Kidal. Ya famu. Donc itimiri Mali finidona shila notala. Kayira ka fo antunte mino kuna nyodo dombi. Anga je de kade. Anga tanyo fe kel na tagama mai. Donc anke le ka nyogon bolo mina sesande ambe tanyo fe sana nga nyogon semna nyogon bolo mina katama. Chaque le 5 bébé nyogon rene ne bara. Ne madame Keta Janaba Keta dont je suis la présidente. Donc amba nyine befe. Vraiment ni diakulubani beba do Mali me chogo membi. Non seulement Mali be émoi là, non seulement Mali be CEDEAO là, non seulement embargo be Malika. Donc jamana be yorme bi gela be jamana en kono nga bere bi ka gelado kadam na fama la fo fantan gela be bela mais ben ka du problème do du be fana na réalité do du be na gelado an kono ambanyi ni bañ manke ton fe feve mana se ka on deme kadam na Mali kono fo Mali koka vraiment anti ku sarasoro deme suga kacha que ça soit financièrement que ça soit en matériel imana feve de en amba mine donc ni min ba fe ka deme ni numéro ne fana be anga Orange Money da c'est le 76 41 31 64 obe Orange Money na 76 41 31 64 donc oye anga Orange Money fin niko fana ki se ka balo de ama ni ne numéro no Congo iba an soro la ni ma se ka ni soro 63 19 82 66 oui Mali télé parce que ba soro Orange be dobolo Mali télé be dobolo 63 19 82 66 ambe anga siège be katikura ni serano ni yere welele ke Mali yoro ambi lamine an ko ni ambe alaka blala an cɛ usara den fana bɛ ka tanya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi Mali bɛ crise de la an bɛ yɔrɔ min bi c'est une guerre asymétrique kɛlɛ tɛ fankelen fɛ kɛlɛ min hali Ukraine kɛlɛ min Moscou farajɛw yɛrɛ dɛsɛra ka kɛlɛ min kunbɛn yɔrɔ farafin da ka dɔgɔ la donc an kɔni bɛ Ala de bolo an b'a kira bolo an bɛ Asimi n'a ka gouvernement fo ka Choguel fana fɔ k'a remercier vraiment Asimi denmisɛnnin tɛgɛ ko kojugu a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni transition vraiment Amba Kobi, on le soutient jusqu'au bout de la ficelle. Amba Kobi a kana découragé. Mali muso bebako, Mali tche bebako, demsen mokoro bebako. Anye miye ni transition konna na wallahi halo oruna utara jugu keme fla ni kode fara. C'est pour vous dire que au karaorme aux populations fana bise ku daka sunogo bishi. Nota sunogo tunte. Sunogo tunte. Kelebe yororo sunogo te. Ante kele fe. An cɛ sara an denw bɛ ka tanya o tɛ mɔgɔ si ka Ala deli donc vraiment u kala ji alisa sɔrɔsiw ka se ka kɛlɛ kɛ Ala ka kɛlɛ se d'u ma Ala ka jamana in suma Ala ka jamana in basigi ka Mali kɛ Ala ta ye a kana kɛ jugu ta ye an bɛ famille Jawara bɛɛ fana fo caman e fana min ye déplacement kɛ ka na vraiment an b'i fo i ka déplacement na aw bɛ ni cɛw ni baraji an balima alisilamɛw an nu la an tilenna yɛrɛ la Ala k'an si yɛrɛ la ne madame Jara Janaba Sisiri ne bɛ foli ta k'a lase caméraman yɛrɛ ma mun sera yan nɔ ka na ni filmeli kɛ a diyara an ye a bonyana ma sunkalo de donna sunkalo hinɛ kalo de sunkalo nɛmɛ kalo de an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ minnu bila ka na ni jata yarabi Ala k'u sɔn k'an sɔnbaga fɛnɛ k'u ye Ala k'an hinɛ don e ni olu la mɔgɔ bɛ k'i b'a di ni ɲɔgɔnna ma yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ foni sunkalo kɔni donna sisan an kɔni cɛ tɛ yen tuguni dɛ cɛw tɛ yen denmisɛnnin buruburu de bɛ anw de bolo an bɛ dɛmɛ de ɲini an bɛ se k'an ka sunkalo kɛ cogo min k'an ka denmisɛnninw ka seli kɛ cogo min donc an bɛ Ala deli a ɲuman bɛ minnu bolo a sɔrɔ bɛ minnu na Ala k'u kɛ karali u k'a d'an ma mun fana bɛ taa ɲini yarabi Ala k'a tigi sen mɛn sira kan ale bɛna ni partenaire minnu ye e bɔra yɔrɔ na an ta yɔrɔ yarabi Ala k'aw bɛɛ lajɛlen sen mɛn sira kan welewelekada min bɛ ne bolo ka ɲɛsin ma o de y'o ye ni wula ni an selen yan bi Ala ni Jeniba Keyita sababu Jeniba Keyita de y'an bɛɛ kɛ an ka cɛ saya ka a ka juana
an hakili ka sigi o ye Jɛnɛba Keyita sababu ye ni Jɛnɛba Keyita kun tɛ an bɛ da kunkolo dunna an b'a ɲigi a y'an wele k'an fara ɲɔgɔn kan a diyara an ye bi a diyara an ye sini wa fana a y'a kɛwale k'an ye an tɛ kasi sunkalo bɛ jɔ a bɛ fɛn bɛɛ ɲini ka d'an ma an tɛ bɔ a kalama dɔɔni i b'a mɛn a y'a ɲɔgɔn wele ka na an ye dɔɔni sɔrɔ a ye na an k'a don ɲɔgɔn bolo o Jɛnɛba Keyita don Jɛnɛba Keyita kɔni a sara t'an bolo a bɛ Ala de bolo a sara t'an bolo a bɛ Ala de bolo faama minnu fana b'a d'an ma olu fana sara t'an bolo u bɛɛ bɛ Ala de bolo mais an y'a bɛɛ di Ala ma Ala ka garisigɛw bɛɛ lajɛlen fɔni minnu b'a d'an ma Ala k'u garisigɛ fɔni minnu b'a di Jɛnɛba Keyita ma Ala k'u garisigɛ fɔni minnu y'a sɔrɔ n'u y'a d'an ma n'u m'a sɔrɔ k'a d'an ma fana n'u ŋaniyaw bɛ yen an y'a bɛɛ di Ala ma Ala k'a bɛɛ garisigɛ fɔni Ala ka denmisɛnninw balo u la mɔlisi d'an ma k'an ta fanga di denmisɛnninw ma denmisɛnninw kɔni b'an bolo u tɛ baara la u tɛ fosi la mais Ala barika la an b'u balo sɔrɔ kan Ala ni Jɛnɛba Keyita sababu an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a sonbagaw fɔ k'u waleɲuman dɔn dan t'u la hali bɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma ka labanko ɲuman d'u ma ka a bila u ka minjani na sunkalo alhamdulilahi rabil alamina an bɛ dɔw sɔrɔ ka an ka denmisɛnninw ka sunatigɛ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛw fana alhamdulilahi rabil alamina Ala an bɛ Ala fɔ k'a barika da ka Jɛnɛba Keyita fɔ a n'a ka mɔgɔw k'a bɛɛ fɔ k'u barika da. Assalamu alaikum. Silamɛw a' ni wula. Ni y'an selen ya bi Ala ni Jɛnɛba Keyita barika o de y'an se yan Jɛnɛba le b'an fara ɲɔgɔn kan depuis ni ko daminɛna Jɛnɛba y'an ɲɛji cɛ k'an di faamaw ma faamaw y'an ɲɛji cɛ san o san an bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da Jɛnɛba ye an bɛ barika da faamaw ye walahi faamaw b'an ta se t'an ye dabali t'an ye don bɛ kɛ don na hali ta ka seli siyɛ kɔrɔ a t'an dɔw ka so nka n'i sera Jɛnɛba Keyita bara yan i b'a dun i denw b'a dun fo ka min kɛ Jɛnɛba bɛ wuli ka yaala faamaw dara tile kɔrɔ ka fɛn ɲini an sigilen don dɔ la a bɛ sin ka bɛɛ wele bɛɛ bɛ bɔ ka yɛlɛ ka na fɛn ɲini a bɛ na tila an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walayi an ma dan ye Jɛnɛba la dɛ Jɛnɛba de y'an jigi ye faamaw y'a Jɛnɛba jigi ye hali bi Ala kana jigin ban mɔgɔ ra kira kana jigin ban mɔgɔ ra Ala ka Jɛnɛba k'an jigi ye Ala ka faamaw kɛ Jɛnɛba jigi ye Ala ka Ala kɛ faamaw jigi ye walayi Jɛnɛba donna an jigi kɔrɔ bi ka don an jigi kɔrɔ sini faamaw fana donna an jigi kɔrɔ a tɛ se faama si ma n'o m'a bolo la hɛrɛ d'an ma san o san n'an denw bɛ sogo ɲimi walayi fo an bɛ yɛlɛ i bɛ kɔnɔ gan ka se ka bolo don i da kɔrɔ nka yan'a don bɛ se Ala barika ra kira barika ra i bɛ ɲinɛ a kɔ Ala ni Jɛnɛba barika walayi an b'a fo k'a barika da Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka hɛrɛ k'a y'a denninw kɔrɔ Ala ka a haminakow bɛɛ nɔgɔya ka si ni kɛnɛya di ka hinɛ lase taabagaw ma Ala ka yafakow bɛɛ ma faamaw ni ce Jɛnɛba ni ce walayi an y'a di yira Ala la koyi Ala k'a san kɔrɔ Ala kana to an ka ko k'ara min b'a tɔɔrɔ an kana ko kɛ faama na min b'u tɔɔrɔ. An wula ayiwa an bɛ kibaru min di jama silamɛ ma ayiwa an kɔni anw ye cɛ sabagatɔ musow ye se t'an ye an fana jigi ye Jɛnɛba de ye ayiwa Mariam Keyita Jɛnɛba Keyita cɛ sabagatɔ ɲaji cɛbaga ye ale de ye an jigi ale de ye ale fana jigi ye aw de ye n'i y'a mɛn jɛgɛ bɛ fanga sɔrɔ la a bɛ ji de kɔnɔ ni ji ta tɛ fanga sɔrɔ n'i y'a ye an bɛ fanga sɔrɔ Jɛnɛba la Jɛnɛba fana bɛ fanga sɔrɔ aw de la donc don o don an kɔni bɛna an makasi Jɛnɛba ye a ka wuli ka ɲini k'a di an ma se t'an ye dabali t'an ye an denw tɛ baara la an cɛw banna se t'an ye dabali t'an ye an bɛ dɛmɛ kɔ Jɛnɛba b'o de boli la a fana tɛ se ka tɛ ɲinɛ a dun b'a sɔrɔ aw de fana fɛ ayiwa an bɛɛ welewelemada ka aw bɛɛ ye aw ka don a jigi kɔrɔ aw ka an dɛmɛ se t'an ye dɛ sunkalo sera fɛn t'an bolo seli fana bɛ nale fɛn t'an bolo o de Ala sago aw sago Ala ka dɛmɛ kɛ bɛɛ Ala k'aw bɛɛ sɔn ka garisimandi dɔw denw sara dɔw cɛw sara a ka ca se tɛ dɔw ye a bɛɛ bɛ fédération in kɔnɔ an kɔni jigi Ala y'an jigi kira an jigi Mariam Keyita ye kuma na an b'o wele ma kan ɲini de la mɔgɔw fɛ n'an ye dɔ sɔrɔ kɔni bɛ diya